Famille mais c'est le wati ou besaga pour sous bo ka circulation jatemene bon accident nous chama mere be moto de ba provoquer ani mo chama ne be minnu be mobile boli ka soro maîtriser ñanama tout là bu blabla mo nya doron ka accident provoquer quoi o ko ne akla finalement dem sanem be boli gojugu ya famia boli ma fambe mo chama boli ka boli circulation ta don ya famia nous famo be se wagle to boli ma fambe la nous non ka sécurité renforcée finalement au cadre en yere quoi ya famia on mobile moi mobile boli la ma mobile tout ka boli ko min moto ko ka boli ko mina vraiment avant yere ko no ka circulation na quoi ya ni police be se wagle to circulation na alibe ka a sécurité ka ya famo wagle to abidjan yen abidjan moto tout yere parce que mo ko jami accident soro finalement la circulation ta y donc quoi ya o la les gars ben bolo gagner chimo mo Chérif la télé la jabro anga folni tan numbe awye ambe seli nyekorola la seli wakati nunu jatibna ya ira ka fo accident ga chan ola komi anga jamgan siraba kuma kan fana ka lanyini de accident se ka no ga tokomi ola an wulila kan jo ka ladilikaw ani blasiralikaw nyini ka lase aw ma wala sa aw clip se ka jigala ka fo sel wakati na accident ga chan an sira Abdoulaye Koulibaly ma ale muye finitigila ka munu be sira lakana ale muye olu ka ɲɛmɔgɔ ye donc u kelenu ka labɛn munu sabati ka bɛn ni seli ye walasa accident ko be se ka nɔgɔya seli wagati nuna an ka Abdoulaye lamɛn seli hukumu kɔnɔna la an ye labɛnw kɛ ina fɔ san tɔ la an bɛ labɛn minnu kɛ an y'a kanu polisi caman ka bɔ seli ina fɔ sini seli ye seli don ani seli dusɛjɛ parce que jateminɛw y'a yira k'a fɔ seli ɲɛkɔrɔla la o bɛ jate seli don bɛ jate seli dusɛjɛ bɛ jate donc accident fana y'a fɔ cogo min na accident caman de bɛ kɛ seli ɲɛkɔrɔla la seli don ani seli dusɛjɛ donc an y'a kanu an ka plan de dispositif de circulation na an ye polisi caman bɔ jama bɛ ka fɔ fan o fan ka taa seli ɲɛkɔrɔla la sugudaw fanfɛla la ka na bila jama bɛ dalajɛ yɔrɔ minnu na ka na bila siratigɛdaw la maakɔrɔbaw ka tɛmɛli ni fɛnw donc ninnu bɛɛ ye fɛɛrɛ n'a latigɛra n'an bɛna kɛ ka appliquer seli don misiridaw seli bɛ kɛ fan o fan ka jama fara ɲɔgɔn kan ka seli kɛ an n'ala sɔnna an bɛɛ bɛ kɛ yen jama bɛ kɛ polisiw bɛ bɔ ka caya an y'a kanu polisi 100 o de bɛ bɔ ka tila Bamako sirabakun daw bɛɛ la walasa tɛmɛli bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw bolo seli ɲɔgɔnla la seli don ka taa seli yɔrɔ la ka segin ka na so ani seli foli waatiw la n'o ye wuladafɛlaw ye hali ka d'a kan seli dusɛjɛ ni ala sɔnna falen tɛna yɛlɛma tɛna y'a la ka ni labɛn kelen ninnu kɛ walasa maaw ka taga segi bɛ se ka nɔgɔya mais kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a dɔn sunkalo don maaw bɛ to ka bɔ n'a fɔra ko seli kalo yera maaw bɛ bɔ ka ɲagari bon a tɛ kɛ komi san tɔw la jama bɛ caya cogo min na mais o bɛɛ la an ye fɛɛrɛ tigɛ ka polisiw caman labɔ seli don su n'a fɔra seli ye sini ye ka polisiw labɔ walasa maaw ka boli dɔɔni u ka taa hakilisigi la u ka segin hakilisigi la minnu fana bɛ minfɛnjugu min k'a fɔ ko sunkalo banna an bɛ ɲagali an bɛ minfɛnjugu min ka bɔ ka kɔlɔlɔ yɛlɛ mɔgɔw la ani ala sɔnna an ka motobatigiw fana an y'olu fana labɛn olu fana bɛ sirakunbaw bɛɛ minɛ donc n'an sigara maa min ma an bɛ an ka appareil d'i ma i b'a fiyɛ ni a jɔr'i la k'a fɔ i ye minfɛn de min ka moto boli walima mobili i kan ka bila commissariat min ka bolo kan an b'i bila o kan sariya kan ka boli kan cogo min na a bɛ boli kan o cogo kelen na donc ni fɛɛrɛw bɛɛ tigɛra walasa an badenw u ka taga segin bɛ nɔgɔya walasa u bɛ seli kɛ hukumu min kɔnɔna la a bɛ kɛ lafiya ye a bɛ kɛ wasa ye a bɛ kɛ karama ye parce que seli dabɔra ɲagali de don sunkalo banna ɲagali don fɛti don silamɛw bolo bɛɛ b'i ko k'i jɛ k'i ka fini ɲuman don donc a ma dabɔ ka saraka kɛ ka ko lase mɔgɔ ma donc ni circulation ko don u bɛ anw de bolo anw de b'o ɲɛdɔn ni ala sɔnna an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que maaw ka taga segin bɛ se ka nɔgɔya foyi kana maa si sɔrɔ
donc au seli kɔnɔna la donc an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ fɛn kana mɔgɔ si sɔrɔ mɔgɔw ka taga sen se ka nɔgɔya cogo min na an bɛ foli kɛ an balima bɛɛ lajɛlen an faw an baw an kɔrɔw an dɔgɔw an mɔkɛw an mamuso an tulomasɛnw an bɛ foli kɛ bɛɛ ye k'a fɔ ala ka san caman yira an na ala ka an haminakow nɔgɔya ala ka kasara min kɛra salon ala ka n'o kasara kɛ ɲina yarabi ala kana kasara foyi kɛ seli in kɔnɔna la maaw ka taga segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamana in an bɛɛ de jɛ don a tɛ se ka kɛ foyi ye n'an yɛrɛ ma jamana in kɛ min ye jamana in bɛ lajɛ ni an yɛrɛ de an ka hinɛ jamana in na an ka jamana in an ka duwawu ka ye ka jamana in ka basigi natiya kɔnɔ ka hakilisigi natiya kɔnɔ ka maaw lakana k'u bolofɛnw lakana o y'an fana ka mission ye an ka hinɛ jamana in na an ka jamana in an ka kɛrɛnkɛrɛn walasa maa wɛrɛ bɛ se ka ɲɛbɔ an ka jamana fɛ cogo min na parce que jamana in y'an bɛɛ jɛ ye n'an y'a kɛ min ye a bɛ k'o de ye an kana jamana in lagosi an ka jamana in bonya an k'a karama ala ka mali kɔrɔta ala k'a kisi ala k'a tanga ala k'an sutura kalafiliw bɛ nalen an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ kalafili basigilen ye an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ kalafili ye a ka bali maaw la k'a fɔ miiri la a bɛ kɛ min ye a kana ko ye k'a fɔ malidenw bɛɛ bɛ don da kelen fɛ u bɛɛ bɛ don da kelen fɛ u bɛɛ bɛ bɔ da kelen fɛ k'a fɔ an de bɛnnen don ko la an de bɛ fa la an de bɛ ba la a bɛ mɛnɛ a bɛ sisi nka a tɛ mɛnɛ a bɛ sisi nka a tɛ mɛnɛ ni ala sɔnna an bɛ don da kelen fɛ an bɛ kalafili a ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ a ka kɛ bonya kɔnɔ a ka kɛ karama kɔnɔ mankan foyi kana bɔ a la bɛɛ k'a to ɲɔgɔn ta la an ka sɔn ɲɔgɔn ta ma parce que mali de don k'a fɔ ka sigi o jamana don k'a to ɲɔgɔn ta la o jamana don bonya jamana don karama jamana de don. Abdoulaye tɛmɛnen kɔfɛ an sera maaba wɛrɛw ma maaba minnu fana ye kumakan caman fɔ ladilikanw la walasa hali bi aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la nin seli wagati ninnu na accidentw ka se ka nɔgɔya an k'o maaba ninnu fana lamɛn. Alors ne ye Mali assurance ka jɛkulu n'a bɛ fɔ a ma comité de compagnie d'assurance du Mali an bɛ yɔrɔ min na ko bi ala y'o ɲɛmɔgɔya kalifa ne la. Bon, en association, je peux dire que elle se porte bien dans la mesure où en tout cas dîner de Nyogoma et en amina ko fene ka assurance sans crotanga jamana ngono. Donc au kumu kono anje jatemne ka fo bon assurance domaine la Mali be jamana chama ko fe. Donc vraiment en ania bana ka se ka assurance tanye ko minya fo chukumi. Bibi na ani assurance tan flade kononto obe abe fomi ma ko assurance non vie no ye mineu assurance de patrimoine donc o ye kononto ani assurance vie o ye sabay donc compagnie d'assurance tan fla en tege dilembe nyoma bi et puis ambe kangeli fo donc ne bolo o ye wasako ye. Bon, projet immédiat mais ban bolo e ka assurance sensibilisation ke assurance là. O yemi ka essayer ka assurance ka kunafono di assurance tableau kan. Donc an yo bara damne an sisine mo bara kan. Bon, anya jatemine ka fo kirikelaw no le magistrat we. Donc akakan anga hakili falenke anolu ni ɲɔgɔn cɛ barisa kiri caman bɛ no ni accident kɛra sisan ou bien ni kasara kɛra nani an ka siro ma ɲɔgɔn faamu a bɛ laban kiri bolon de la donc il faut que à ce niveau magistrat olu ka se ka assurance kɔnɔna kow ɲɛdɔn donc an n'olu bɛ partenariat la actuellement et an bɛ ka formation kɛ à leur attention. Donc il y a fini la tchogomi mena kuma Mali assurance bɛɛ de tɔgɔ la k'a fɔ ni y'an dontɔ ye seli la donc an bɛ ala deli de k'a fɔ ala ka seli foriko ɲuman d'an ma k'a sɔrɔ accident ma kɛ donc kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ an adressé denmisɛnninw de la barisa jatew y'a k'a fɔ accident caman bɛ yen nɔ denmisɛnninw de ka kasara ka bon denmisɛnninw de fan fɛ. Donc a yira k'a fɔ minnu bɛ moto boli u ka siraba kan sariyaw bato donc u ka dɔ bɔ vitesse la k'a fɔ seli wagatiw la mɔgɔw ka ca sira kan donc ni bɛ vitesse la cogoya sugu dɔ la i tɛ se k'i ka bolifɛn maîtriser donc vraiment k'a fɔ u ka boli ni hakili ye ani basigi ye k'a fɔ masaw fana
denmisɛnnin fitiniw an b'u ye siɲɛ caman u bɛ goudron tigɛ denmisɛnnin fitiniw donc k'a essayer k'a fɔ mansaw ye u k'u hakili to u den ninnu na fitinin ninnu faire en sorte que u kana bɔ u yɛrɛ ma hali n'u bɛ bɔ a ka kɛ u ni kɔrɔbalenw ka bɔ ɲɔgɔn fɛ donc o message kɛrɛnkɛrɛnlen de b'an bolo k'a lase jama bɛɛ ma k'a fɔ an bɛ Ala deli encore une fois Ala ka seli kuncɛko ɲuman d'an ma Ala k'an fɔ nouvelle dumanw kɔ voilà donc n bɛ se k'o de message fɔ bi compagnie d'assurance bɛɛ tɔgɔ la ni an dontɔ ye seli la donc an bɛ san bɛɛ foli kɛ maliyɛnw bɛɛ ye k'a fɔ bana bɛ minnu na Ala k'u ka bana ta ka b'u kan ayiwa donc minnu fɛnɛ taɲana an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ suma Ala ka yafa k'u ma u y'an kɔn kiti min na Ala k'o fɛnɛ nɔgɔya donc kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye n'o ye Mali ye donc vraiment Mali ye jamana barikama de mais an y'a jateminɛ fɛnɛ k'a fɔ nin wagati ninnu na ayiwa gɛlɛya caman talen bɛ ka sin an ma donc an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ nɔgɔya k'a fɔ fɛnɛ sɔnni an bɛna don kalata de la donc an b'a ɲini minnu bolo bɔlen bɛ jamanatigiya nɔfɛ u ka Mali in bila ɲɛfɛ je pense que n'o kɛra ko caman bɛ yen nɔ Ala b'an taga ma et puis n bɛ dugawu kɛ fɛnɛ vraiment an ka hɛrɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ min bolo Ala ka Mali kalifa o la donc hakɛto bɛ na sallallahu ma ladi kana se maliyɛnw ma notamment circulation usagers ma mobili bolilaw ni moto bolilaw u ka sariyaw bato n'o ye circulation sariyaw ye n'o ye code de la route ye u k'o sariyaw bato ye u ka dɔn k'a fɔ fana n'i bɛ mobili boli n'i bɛ moto boli certes i b'a boli yɛrɛ kelen nka i b'a boli mɔgɔ wɛrɛw fana ye parce que i kan ka i yɛrɛ likana cogoya min na i kan ka mɔgɔ wɛrɛw fana ka likana lakana ten donc an b'o conseil de di mɔgɔw ma an b'o de rappel kɛ mɔgɔw la u ka circulation sariyaw bato u k'u ka papiers ta u kan ka u yɛrɛ lakana cogo min u k'o kɛ u ka mɔgɔ wɛrɛw fana lakana u k'u hakili t'o la Ala ko faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma seli hukumu kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ jamana in ye fɔlɔ Ala ka jamana in lakana Ala ka jamana in lakana Ala ka jamana in lakana halisa parce que n'i y'a mɛn an bɛ baara kɛ an bɛ bɔ an ka so k'an bɛ taa baara kɛ da la an bɛ bɔ an ka so an bɛ taa ekɔli la an bɛ bɔ an ka so an bɛ taa nin kɛ an bɛ jamana lakanalen de kɔnɔ an bɛ jamana basigilen de kɔnɔ Ala ka basigi di jamana in ma Ala ka lakana di jamana in ma Ala ka san caman yira an na Ala ka n ka seliw caya Ala ka minɛkow nɔgɔya Ala k'an sutura Ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka sijan ani kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ko an bɛ ka saraka bɔ an ka silamɛ su bɛɛ lajɛlen mɔgɔ fɛn fɛn n'i tora jamana in ko in na Ala ka hinɛ o la mɔgɔ fɛn fɛn amina ko ye jamana in ɲɛ tɛ halisa Ala ko amina ko Ala ko sabati Ala ko sabati hakɛto bɛ nin kan sallallahu Muhammad selo seli sati sugu b'a yira k'a fɔ accident bɛ caya ɲagari bonya kojugu bɛɛ mɔgɔw bɛ comportement kɛ min bɛ na ni kasara ye an k'o to yen fɔ an ɲagarira cogo cogo an ka dɔn k'a fɔ siraba exploiteli dantɛmɛ cogoya dɔ kɔnɔ a bɛ na ni kasara ye e min ɲagarilen don ni e bɛ ka dantɛmɛ ko kɛ a bɛ se ka kasara lase e yɛrɛ ma wa kasara tɛ da kelen na fɛnɛ i bɛ kasara kɛ i yɛrɛ kan wa i bɛ kasara se mɔgɔ wɛrɛw ma ka u degun an ka hakili to o yɔrɔ la seli min n'a kun jɔra Ala ka a caman b'a yira an na halisa a b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ma san bɛɛ san natɔ caman b'a bɛ Ala bolo Ala k'a yira an na an ka kɛ jamana nin basigilen kɔnɔ seli ye ɲɛnajɛ de seli ye nisɔndiya de seli ye de donc an bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya an bɛɛ lajɛlen ka kunkɔrɔta tulo ni yɛlɛ don do badenya yiriwa don do sinjiya sinsin don do et donc o bɛɛ de ye seli ye mais ni e ka jawuli i ka hakilisigi baliya i ka comment on appelle ça i ka basigi baliya n'o nana kɛ sababu ye ka taa kɛ accident ka taa kɛ ko e banana wali k'i sara wali k'i ye dɔ faga wali k'i ye dɔ bana vraiment i ka seli a kɛra fu y'i bolo i ka seli
a kɛra ɲangata i bolo i ka seli a kɛra dɔ ka dusukasi ye a kɛra dɔ ka hami ye a kɛra i yɛrɛ ka kamanagan ye a kɛra i yɛrɛ ka kɔnɔna fili ye seli ma dabɔ o kama dɛ donc an ka hakili sigi an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ɲɛ ma da ɲɔgɔn fɛ donc walasa seli a dabɔra min kama a bɛ se ka ko ye an bɛɛ lajɛlen bolo. Comme an y'a fɔ an bɛ seli de la seli ɲɛkɔrɔla la donc an bɛ samɛ foli kɛ aw ye aw minnu bɛ an lajɛ wagati bɛɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka seliw caya an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ kɔ a se Sherifu Usumani Madani Ayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a ka laɲini n'o de ye k'a fɔ adamadenw ka se ka balo ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ dɔ ma dɔ tɔɲɔ silamɛya ka se ka faamu ka ɲa an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'o laɲini sabati an bɛna don wagati dɔ la wagati min ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o ye élection ye donc an bɛ dugawu kɛ Ala k'an dɛmɛ an ka hakili bila dusu ɲɛ an ka hakili bila dusu ɲɛ ka d'a kan ni dusu bilala hakili ɲɛ ɲuman t'o la donc an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye aw minnu m'an lajɛ sanga ani wagati bɛɛ an bɛ dugawu kɛ Sherifula tele yɛrɛ baarakɛla bɛɛ hali bi Ala ka baara in jidi commission de gestion min bɛ Sherifula tele kunna an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen Ala ka san caman yira an kɛnɛ na Ala ka aminankow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala k'an sago d'a ma hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhammad.